Ango bini bini sauyo. Ango saba ucaman tarida. Kama kau kera bini bini sae. Ango saba ucaman tarida. Ango bini bini sauyo. Ango saba ucaman tara. Karamago balango faningera bini bini saye. Bele bele ndame soni kungoche. Koshafi ni maninza wele wele. Nansonga disala ta fosa wele wele tukoro nereba bunzale fizifasa. Safi ni maninza wele wele. Nansonga disala ta fosa wele wele ngo tukoro nereba bunzale fizifasa. Kwaye nanga nyongon zoro danguna ye danguna ko nyefo mandi. Anga nyongon zoro danguna biko danguna ko nyefo mandi. Kwanga nyongon zoro danguna je danguna ko nyefo mandi. Ana nyongon zoro danguna bi danguna ko nyefo mandi. Kuchot iyayo. Nafrangan lobe ko kulu kutu kutesa. Kono go kwanga robe ukande kulu kutu kute. Hayi. Kodo fodo beka nga doni fo. Suno fota de tambulo ya fo. Ngo fota de tambulo ya no. Awo. Karamo ina mo nanga ta mande ndo foga. Kona nsere no. Kibiche bakoro yirana. Iu yirana sika fo itara. Ngwi iu yirana sika fo itara nyu ye fo no koi. Ngi mangonga nyana maya kono kachiwa koro nyini kuye okadinye. Kabaronu yo okadinye. Awo. Engo karamo ngo do bet nangelon soro ka wodala. Wa bede ka buli. Karamo. Ngama fakariye. Ama manyaye. Ama kuku nganzo mana ye ama sirablen karamo ye. Ama kele ku jangne ye ko. Ayi. Ngwanga yeta dana chamo ko baga yo ma faragara. Anye sirigi wachara ye kuchala. Ka gijo karamo ko ye segu. Aho. Ngwanye bamanange sokoro kwa kone. Aho. Kanjo manju moke sele kuna. Wojine koni. Kame mini andu utikila kaufo ni urene. Kasofro kaufo. Koka bolonzo sigi sonfo. Kajibu abela jelede. Karamoko kwanye anyu yoro nyini kuye. Kanyeda oka. Karamoko ngandara nyeda. Lai kaburu kade. Awa antara nyeda lai seleka faraba. Gwana faraba koni. Andara nyeda lai seleka te. Lenge koro e koni. Ngol lenge koro enno. Ama kanga segu yede. Anya tode me. Karamoko iko nangata. Ego sigate mina. Koni sira dofoka. Ku dalembe de. Ngwiko ku dalembe nino. Ngo sigate na. Karamoko no. Komo so ko nigga tigi nunu. Ngu dalembe sigate na. Oh. Karamoko andara. Ana ankoro ye nyanye koi. Anye folibla ankoro la. Uya nla mine ninga sigi ro damo. Awo. Ode yansigi. Wa. Ode bam black machama ninga na nga jiga bi jigo da uka belebelo sengoro ya koi. Sino kumada de tambulo ya. Karamoko kumada de tambulo ya. Mada tambulo de. Karamoko kwa kene do. Mande do fodo ko beni do fokaka. Karamoko ma boko na nsere anno. Koni tere me sebi nyoanye.
ngima fona sera kenenga ko ni terem se bi nyoanye ale ba babi ka singoroma cheshiye wolonfla ngo sigate na fe wa karamo nana ni terem se nyoanye de bala ngo fani jara ngo nana ngo ni terem se nyoanye hawo ka barake nyonye ka je nyonye e ka hagili kele nyonye ka karamo bo nyongo fo terem se jurula kenenga yanno bala ngo fande ya fo ngo bala ngo fande ya fo yana bamange ko ni kamin nongo zoga e ka jibo e ko bire ga soro bamange ngeme ga mbala ko ta ko ninga sa se yorola ne ba do anga chiuse ba do ngone ba do nje nyondo ngono fo nyondo mbade do hagili kile nyondo abika anga chiuse ba yo sigate na fo ko chiu ko sigi ko jama ka cha ko jama de ga cha bamange ma fula nyini koy ayi ko kele mene bo hakili ka se go hakili ka se karamo ko amale ko ko duma dantane insondable kono ko de wolo finde na sorola akamine amine ne ta bode ko aka bara de wa bara kenega karamo ko na bi yere sira o sira no bi mo nya ayelo ka ko na bi se ka yele fen o fen ka ni nya ki bola ayelo bede ka ngata awo kadaka ami yere yini de ante ma yini na de ami yere kun karande la ante ma ko de ore ka fo mande ka no ko bola ka bampeu mande ngama ko mi yere kun karande la ante ma shi nango kele ko ni ne ko do ko nango kele ko on kamen ne ma mbamurute marfate ay an kamen mi wani ne do bala ima fo ko domina ko ne ami mande mori yini ka dese wala furo kono na wa antu suro yi misiri kono na ante musonani ga so kono na ambo wuloma ko banyete daw ka dugu bola na anu tebe o bala ede nyebula ibu yorodo itu yoro irana o ka bo ka fen fa esabi min famu bala tu yoro irana o ka bo ka fen fa min famu akele mbe malo ya ede karamugo nga akele men libuye karamugo bari ku de bigu sigidi furu nyogo nyana kanu nyogo nyana hakili kele nyogo nyana dine kele nyogo nyana asudo nyogo nyana kan galotige beba do min yen galo e foga shuko foga dugu je karamugo mande mor ka fota bana mande ngo mande mor ka fota bana folo ut ngo kan sarale do bi ko kan yere de bi ka mo fono sara nganga tana mi gata me na se ni tato e mi nga cheula kana sigara fe o segindo no mu tasa do hila de kokma na me jibo karamo koy o ba sura nyongri ledo ninga fugulo boku da ka woro tanda furala ka jita ambulo koy ka dodi samo ninga dodi dugumo ko to kele ko suro makero la kuka to masigi kamara agili ka se plana ki mama ka nyini tani balama ima foko teremzo ngo kelebe safe ngo wangori mabo jona ka fo demizanu yana dobisu ngo tlefa ira adingela de ngo yentede ongoro ngo ngafie ngoni teremzo ngo tlebe safe ngo kabine muye folo ngono ko de mbake mi ye fio bala ngono ko kelebe safe ngo ngo bega fo idinye to mina kuna ko teremzo mega fo ko kelebe safe kana tlefa ira demizanu na o safe la ko tede ayi ngu kame kele refa ma dede ma ko kele famba be mi ngulo kambode ma ngo dame yoro mina bala ni yolo je ka do ka nyefoli loje ka be soro dugu ne kono ngo bala ngo ka bi yi ba e ka fogo mane ni nyo maje
ale tɛ dusukun kɔnɔ a bɛ sanfɛ de ko ale tɛ dusukun kɔnɔ kɛlɛ faamaden o dan bɛ kuncɛ sanfɛ de n k'u kan b'o de ma ne ka yeta la dɛ n ko ne m'u ye fɔlɔ dɛ n ko mais ne kɔni ka yeta la bala ni ne y'u ye don o don i kana siga rɔ n'a ma kɛ ne ta ye ko i kana ɲɛɲini yɔrɔ k'a la a ko kalanden k'e ko ten n ko e ma siga o la fewu wa tɛnɛ min sɛ n'a ko kɛlɛ bɛ sanfɛ ne ko n k'a ka ne faamaden de ma dɛ k'a ka bɔ an k'o de labaara karamɔgɔ y'o de labaara bala n ko fɔ ni jɛra bamankɛ n ko n'a jɛra ka jɔ ka baro ka caman fɔ ɲɔgɔn ye ɲɛnamaya in kɔnɔ ayi bamanan don fewu n ko bamanan don fewu siga t'o la fewu cɛ min y'a ye i m'a ye ayi kana siga o la fewu n ko a taa ni manju mɔkɛ cɛ n taara n jɔ kaburu la fɔ jole gabɔ o y'a sɔrɔ Seku Ture nana bɔ ka taa n'a ye n ko min y'a dabiri anw mɔkɛ da la Sikaso fo n ka taa cɛkɔrɔba in kaburu la dɛ ne ye terrain ta Libreville spécialement ka taa ɲɛ da kaburu kan terrain bɛ fɛ i b'an bila ka cɛbakɔrɔw yɔrɔ ɲini n ko bi de m'an bila ka cɛbakɔrɔw yɔrɔ ɲini n taara ɲɛ da Samori bɔ dingɛ ka fɛ a ɲɛfɔ man di n ko a ɲɛfɔ man di nka n'a ɲɛfɔ kuma sera fɔ a ka ɲɛfɔ ko bɛ kuma de bolo n'a ye kuma tɛmɛ a ɲɛci bɛ dɔgɔya awɔ o kuma lemuru tigɛlen bɛ min kan an bolo a yɛrɛ ye min dɔn an bolo n'an y'a dɔn k'o ye minɛta de ye wulibali t'an bolo dɛ nka ni cɛ o cɛ k'i b'o sɔsɔ ni min ye dɔɔni kɔni kɛnɛ ka tigɛ na k'i yɛrɛ la o ɲɛfɔtɔ anw ye lemuru tigɛ min kan k'a fɔ n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'a dɔn k'u bi fa dɔw ni ba dɔw de nɔ na olu fana bi fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ko an ma siga don min na a siga t'an na an b'an bɔnnaw de nɔ na minnu y'an to yan o m'an walelankolon to wa o m'an tɛgɛlankolon to karamɔgɔ k'u y'u ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kɛtɔla daminɛ ni min ye dɛ ko ma maa ye min bɛ se k'a bɔ o kɔnɔ olu ko maa ye kelen ye ko danbaa ye kelen ye ko sebaa ye kelen ye ko faama ye kelen ye naani don danbaga ɲɛyɔrɔ don ka saba to an ye n ko n k'a sɔrɔ n karamɔgɔ la u ye saba de to an yɛrɛ ye ko sira ye kelen ye jo ye kelen ye sɔrɔ karamɔgɔ ko ka sɔrɔ k'a t'an bolo de tugun ko an ka ɲuman de fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka ɲuman kɛ wa an ka juguman to ko ka kodɔn kan tilen k'a dɔn ko an nana ka ɲɔgɔn dafa karamɔgɔ ni ɲɛfɔli tɔ bɛ nin kɔfɛ o ɲaci ka dɔgɔ ko n'a tɔ bɛ nin kɔfɛ o ɲaci ka dɔgɔ o kuma anw b'olu de nɔ an bɛ manden dɔ fɔ kɛnɛ sigifo bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ fɔ a kɛyɔrɔ la k'a fɔ a kɛ kuma na k'a fɔ ka bɛn a ka wulikajɔ ma a n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kelen n'a fɔ i yɛrɛ ye k'a fɔ n dɔgɔninw ni n denw ma a kana manden mɔri kan ni dugubila nkalontigɛ ninnu a kana ninnu ta ba la an ka taa a ye ninnu to anw kalandenw bolo a ye taa ka sɛbɛko la a ye taa ka sɛbɛko la a ka ninnu to an kalandenw bolo ka d'a kan ni maa min tɛ manden dɔn ni maa min tɛ dɔn manden tariku la ni maa min tɛ se ka dɔ lakale manden dɔ fɔra ninnu bɛ k'i bolo kamanaganko ye kɛ ninnu tɛ kamanaganko ye n karamɔgɔ hali a tɛ se danayafɛn dayɛlɛli ma koyi ayi kana maga maa si ka danayafɛn na a ɲɛfɔ manden yan dɔrɔn nka i k'a ɲɛfɔ manden yan dɔrɔn o kama n ko karamɔgɔ ma n ko karamɔgɔ n ko ne kɔni n dalen bɛ kelen n'a ko la kunu yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ tɛ bi tiɲɛ ye o jango mɔgɔ ka t'i yɛrɛ sɛgɛn kunu nkalon nɔfɛ o dɔɔni de ye sɛbɛnni dilan ko ale yɛrɛ bɛɛ tɛ k'u sɛbɛnni kɔnɔ awɔ n ko karamɔgɔ n ko anw mɔkɛ ne yɛrɛ bɛnkɛ ye min kɛ
n'o ye Kangu Musa ye Kangu ka bala Musa Kangu ka bala ka dugono fini nɔgɔlen tun bɛ se ka ko dugono nka yan a kana jigin Kangu ka bala la koyi aw ka segin ka taa fo a mɔkɛ kɔrɔba la kɛ awɔ Burema Lenkonare aw ka segin ka taa o la teriya fɔlɔfɔlɔ ngo sɔrɔla mun fɛ ko jiko gɛlɛya ko jɛɲɔgɔn dɔw y'u ka ala deli k'a ye wa o ye duwawu de k'a ye ni ji nana ale yɛrɛ y'a ye sa n'o tun ma kɛ kuma dɔ la a tun fɔ a ɲɛna de ko a na kɛ ka tana dɔ tiɲɛ ale yɛrɛ bolo o y'ale ka ko sɛbɛntiya ale fana y'i bolo kɛ ko in na k'a kɛ sɛbɛkoba de y'u ka bulon kɔnɔ ye koyi ale y'i bolo k'a la k'a kɛ sɛbɛkoba de y'u ka bulon kɔnɔ ye nka karamɔgɔ ko bɛ bɔ ɲɔgɔn ma cogo dɔ la ubiyɛn cogo wɛrɛ la nka sɔrɔ tɛrɛmɛsɛ la karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ o don ko dɔnni tun bɛ yen nɔ ngo ni tun ye Burema Lenkonate ta ka taa n'a ye ka taa Arabi Saoudite dugukolo yaala k'a ban pewu ka segin ka na n'a ye ka na fɔ ko minnu k'i ma k'u ka ala deli y'u ka fɛn na ala kumana yɔrɔ min na yan de don a kiraw sɔrɔla yɔrɔ min na yan de don a kiraw ka ɲɛnamaya tɛmɛna yɔrɔ min na yan de don wa a kiraw bɔnaw ɲininka o b'a f'i ye k'olu mɔkɛw ko waati kɛra olu mɔkɛw tile la ko cɛbakɔrɔ tun bɛ kilo 30 ɲɔgɔnna taama ka tɛ i mini ji de nɔfɛ ka na yarɔ olu ka koliko kɔni mɔgɔ bɛ se ka yɔrɔ kosɛbɛ dɛ o kama saniya ko kuma ka di u ka kuma na kosɛbɛ n ko ne bɛnkɛ ni ne mɔkɛ Burema Le ni maa k'e ma ko fɛn bɔra nin de kɔnɔ k'o ye ji nati o tuma nin dugu in sigibagaw ninnu tɛ jiko lahalaya de kalama wa o t'a dɔn ko ɲaci bɛ ji la ɲɛnamaya kɔnɔ olu bɛ boli la a nɔfɛ dɛ ji dun tɛna olu yɛrɛ feere n ko bala ka bɛn ne ka ɲɛyɛli ma maa tun bɛ nin ko ɲɛɲini ni hakilisigi ye ka bɛn ne ka ɲɛyɛli ma n ko maa tun bɛ nin ko ɲɛɲini ni hakilisigi ye n'i ye tɛrɛmɛsɛ min tɔgɔ fɔ a ye kuma min fɔ bala n ko kuma nin fɛn b'o kɔfɛ n ko fɛn b'o kɔfɛ o turabu cɛko 7 na n ko turabu cɛko 7 na kalanden min bɛ turabu dɔn ko n'o y'a da o bɛ fɛn bɔ a kɔnɔ k'a yiri la bala n ko kabako don dɛ a ko han n ko kana se ka fɔ i ma fɔ k'a ko kɛlɛ bɛ sanfɛ n ko n k'i ma n ko n'a ko sanfɛ fɔlɔ a kana tile fa yira denmisɛnninw na ye dɛ a kan bɛ faama den de ma ne ka yeli la ne m'a fɔ n ko don dɛ n ko ye ne de ka faamuli n ko a kan bɛ faama den de ma o bɛ sanfɛ de dɔnni de y'a yira bi dɔnni sɔsɔbali la k'a fɔ ko a bɛ kun sɛnɛ de la karamɔgɔ n ko jama faama kelen bɛ k'a bolo kɛ min na o ko k'a bɛ dusukun de kɔnɔ n k'u tɛ sɔn kuma in ɲɛfɔli ma ka taa yɔrɔ jan ko maa ne ka ɲininkali ma ka taa bɛɛ la n ko karamɔgɔ n ko an bɛɛ sɔrɔla a kɔnɔ de ka mɔ a kɔnɔ ka cɛfini ta a kɔnɔ ka sɔrɔ k'a lajɛ ka segin k'a lajɛ de karamɔgɔ ka siran de ko est-ce que ne ka jateminɛ ni ne ka miiri selen bɛ min ma nin ko in tiɲɛni kɛ ɲɔgɔn na a tiɲɛ yɛrɛ ni k'i b'a fɔ a jamakulu ye i laban tɛna taa kɛ an yɛrɛ dama minnu kɛ mɛ ka ɲɔgɔn ka jɔn ye bi n ka cɛ jɔn fana bɛ k'olu bɛ kɛlɛ la olu ma taa kalifa yɔrɔ foyi sɔrɔ la fo Turelakaw ka bulon kɔnɔ Mali la u fiɲɛ ko Moriw ka so a kana wuli kana joona an ka taa yɔrɔ yira la a y'a sigi u bɛ taa k'a sigilen to a ye n'an ka taa anw de b'o taa yɔrɔ dɔn a ye n'an ka taa an bɛ taa yira a la i komi Balanko fana nana manden dɔ fɔ yira a ye n'an ka taa a ye tɛrɛmisɛn n'u sɔnna ka na an bɛ na n'u ye koyi ka na an bolo da an ko an kɔrɔ ye awɔ dafa jajamadi silanw Komo Bɔkarinw Kɔmɔso Konɛgɛ tigi anw kɔrɔkɛ ale ko kogo ni ngurunin bari de don ko n'a y'anw cɛ sirilen y'a nɔfɛ ko a kana an ta kɛ dɔwɛrɛ dɛ ko n'an nalen t'a bari k'a kolo gɛlɛya an nalen b'a bari k'a cɛɲa de o kuma an ko an ta yen Manden Mori ma fɛn o fɛn fɔ
min ga fɔ denmisɛnninw ɲɛna dɔrɔn ko anw ta ye kun digi de ko sara foyi t'a la ni nare tɔ tɛ anw ta kun digi de do sara foyi t'a la ni nare tɛ cɛ ka 20 t'an kɔnɔ muso ka 20 t'an kɔnɔ n'i ye ji an bolo an yɛrɛ de bɛ dɔ kɛ ka da o kuma ka tila ka sɔn k'an jigi da ɲɔgɔn kan ka sɔn ɲɔgɔn ye ka koto ɲɔgɔn ta la ka da la k'a fɔ ko an yɛrɛ dama in de bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an kana jɔ an yɛrɛ la dɛ ayi ni fɛn o fɛn y'i kɔnɔna kan i kɔfilɛ sa a dɔ k'a b'i fɛ yen cogo min na a bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la ten fɛɛrɛ jumɛn y'o tigiw bɔ u ye dabali jumɛnw tigɛ a ɲumanw fara i bolo da la ba u b'i ka ɲuman in fara i bolo da la an ka taa karamɔgɔ ne k'i ma ko ne n'u ye ɲɔgɔn ye karamɔgɔ ko ne ma fɛn kalan dɛ ayi ne tɛ kalanbaa ye nka karamɔgɔ ko ne ye yaalabaa ye ka tila ka kɛ jateminɛkɛla ye ka kɛ kɔlɔsilikɛla ye karamɔgɔ a ko ɲɛɲini ɲili bɛ se minnu kɔrɔ k'o dɔnniba in de ta k'a dan kun karamɔgɔ nka bɛ taa i tɛ nin fili ka bɔ i bolo kuma dɔ la karamɔgɔ i mana fili cogo cogo i bɛna nɔfɛ ka d'a kan i tɛ san 10 kɛ ne sɔrɔ dugu mɔ dugu kɔnɔ ba maliba tɛ san 10 n'a haya dɔ ma jigin ni cɛ min ko kura tɛ ka jigin ko k'i yɛrɛ lafiya k'i sen bara caman jiginna an bɛɛ ɲɛna karamɔgɔ nka caman madarasa kalandenw wulila Mali kɔnɔ tuma min na ka mankan wuli k'a jɔ an ka kiraw kulela nin de y'an dala an ka kulekara nin de y'an ka misiriw kɔnɔ an ka zawiyaw kɔnɔ a ye wuli k'a jɔ dɛ awɔ an balima minnu nalen don minnu bɛ kulisi sen tigɛ tile fɛ ka juru tigɛ su fɛ ninnu tɛ diinɛkɛlaw ye dɛ arabu de ye k'u sara an b'u bɛɛ sara cogo dɔn Mali in kɔnɔ awɔ ni maa min ma da la arabu ka waritigi b'a dɔn nan'u dɔw ta Senegali ka taa diɲɛ bɛɛ yaala n'u ye k'u pɔsiw fa ka na o wariw de nalen don u bɛ fɛ ka na an ka tarikiya de tiɲɛ an bolo u bɛ fɛ ka na an ka diinɛ de tiɲɛ an bolo u bɛ fɛ ka na an ka kirako de dɔgɔya ko kira yɛrɛ n'an bɛɛ ye kelen ye ko mɔgɔ don ni maanifin ka miiri sera nin ma kaban ko ni maanifin ka miiri sera nin ma kaban k'o ma kɛ fɛn ye wa karamɔgɔ ngo karamɔgɔ n'i b'a dribble kɛ cogo yɛrɛ dɔn kana sira cɛ 100 ya défense la ɲin kali awɔ ninnu ka dribble ngo n'i b'a kɛ cogo dɔn kana sira cɛ 100 ya défense la i bɛ tɛmɛ sa karamɔgɔ i bɛ tɛmɛ ha ninnu man ɲi karamɔgɔ an faw n'an ka kiraw ye nin fɔ min kɛ anw ka cɛkɔrɔba minnu fana bɛ taabolo kɔrɔ la olu y'u cɛsiri dakisɛ sɛnɛ fɛ k'u cɛsiri tiga sɛnɛw fɛ an ka village la ɲɔ sɛnɛw kaba sɛnɛw karamɔgɔ dugu cɛkɔrɔba min tɛ taa hali a yɛrɛ ka du foro la ka t'i ɲɛ d'a denw kan ni foro ɲɛna foro ma ɲɛ a ye ko bɛɛ to denmisɛnninw bolo ta ko kɔrɔ nana k'i sigi nka n'a fɔra ko karamɔgɔ foro sɛnɛ bɛ yen don min bɛɛ bɛ taa daba ta k'i biri karamɔgɔ u ye baara min d'anw kan u m'a da duguba kɔnɔ mɔgɔw kan aw t'a ɲɛ dɔn nka aw t'a ɲɛ dɔn aw t'a ɲɛ dɔn karamɔgɔ an y'a da u nɔfɛ ten nka cɛ tiga tɔni hakɛ min tun bɛ bɔ san kɔnɔ ka taa du kɔnɔ n ko kaba tɔni hakɛ min tun bɛ bɔ dakisɛ tɔni hakɛ min tun bɛ bɔ karamɔgɔ don dɔ fara ɲɛɲini taw kan i ka ɲɛɲini olu ninnu de ɲɛɲini k'a dɔn quoi ka d'a kan karamɔgɔ i yɛrɛ ka fɛ ani balanko fana an bɛ karamɔgɔ sen kɔrɔ don dɔ la a yɛrɛ ka fɛ ko n ye kɛlɛ fana yɛlɛ sanfɛ yan dɛ n ko nin de ye kɛlɛ yɛlɛlen sanfɛ yan ko ko bamanankan a ko e k'i ma kalan ko ne sigalen bɛ dɛ ko cogo jumɛn ko tariku dɔw bɛ kunkolo la nka karamɔgɔ n tɛ k'a f'i ye n k'i ka da la dɛ mais ne ni Bala an ye min kɛ an bɛ jɔ ka baro kɛ o diɲɛna dɛ
ngo jena mene ma farnya ha bada ka fo bala yana ngo kira jati karamo wona mo fo bala yana ci wajira wati ato on masira nyere la masira ga ko nyele dogo karamo odongo bala ma ngo bala ngo fenya mbi dinge kono ka se hage do ma ni ke ki ba nyefo mo chama yana ni mi ko lo ba ko fa do ne dira ago ci ko bala ngone ma kala ngone inta nyena de ma kala ne ya ye nyede la mande moari sigile flen galon batge la furu nyogo ni kanu nyogo nyana aya kono fam malo jeni mina ka ka basani ndo safe kan sigilin galon tigela de ibita fa yana ko ayo malo mindu kwa ka bwokulu kama akaka ka kira kanu kama aka wuli kata o malo mbo jamana kira ma fona ma go be don na ka ta shino kwa kata shino do asiatic do akata loje ko ma kalande kwa yanya nyena de sugobiti taka nyina ngale anya ye karamo ayambla lebu min kono ayambla namara min kono ayambla kodon baliya min kono nyena tige kono mina dota ka yirila ngo bala nin sara na manyo yetu Allah kale mande kana malo yara de afo kono ko kono nyede ay ko makala ma yese ben fena ko nyire nyede ya ye karamo ngo tige ya do ngoka daka bala ne ga nyama ya ala kono bala ne tara se Thailand ya soro ntara Chini ka nyini ka don ja an commerçant be keleme ka anjanfa abe ga do faso de kungolo la ko shinwa maloni malo boro kelente bo Chini kana Afrika de ayo nyina ko nyefo moyi malo boro kelente bo Chini kana Afrika ne de ko fi hal nanga mo mun yem malo boro kilen kan ko ka abi donto ko ne re ba ko fendi ko donto anga malo be bo tay atla fam ba bo Thailand ni Vietnam oh ne ma se Vietnam ne sera Thailand ga golu musiki ga be ezige ko onte fato ya hagede Thailand karamo ni sigi ga miro olu fono nganya na mayala yere ga fa ko kala bolu ko safa ci ko do me ci ko hay olu ga dana ya ko ko da ko tigi be ko lo olu ba tasu ko de ma ci se to sino lu ko ka to be na ka nga bara de ka ta dro kudai tenane kara olu ka nga yelanna ngolu kanga yelana gramolo kanga yelana de kada kanu wisigi kan loje donna hine an hine de bula amma nyima ko de bula gramo kabako dando go kabako dando dimido modimi dono na karamo ngo karamo ni sira o bango ku dongo do isi ka jete neke ka koloshilike ka ngalike an ngalike bawla karamo ngonu ya nyefina ni ma fen fa mo fena ngone so la fato karamo ngu yambi roja amada ble bure malenga ble kono mo yan saba yoro jan ngomina nyefina sala tide agoto ngokara mo ngabango kusigi kono nana nanga mo koroba do e baroke ayella seli do kenema karamo wa ere mame fono hali ka woyaji dana doko kun kele mayenno ni yenin la seli no la ni ke bi siga so ka boka da kenema ya karamo wa ka fugo dimi do na mande ka dera fa bela jelena dore ma sama de ngodore ma sama de muno na musoka dore min tandoe kam sojo fangele kam yera jo fangele akololo to banko de yoro chama na kechugo chama de la akololo to banko ako ko mi karamo ko befara nyo ngado
ko masi kana ko ko nguru ni lo jani nganje ma nasero la ma fa ngo ambijo karamo anga cekoroba ba keleni keme duru dale fle bangoku usabale duguma foka yelema ko kulon la ben ko ro bulo la ben ko ye karamo kana ta nyini qur'ane kono kana ta nyini bibulu kono a hadisa kenema de dito flima mi se ka nyini bi rebe ka nyedo ka fo mali de kadaka angelende o yede Sénégalais au bora, Guinée au bora, Gambien au bora, Sierra Leone au bora, Libérien au bora, Ivoirien au bora, Burkinabé au bora, Bénin au bora, Nigérien au bora, Nigeria au bora, Mauritanie au bora, Marocain au bora, en caman de bora. Ogama karamo. Ngo aye balkonesi de irana bangoku, balkonesi anga mogo bita nami hotel la na ye dumunu ka amena to de mi ma balkon na de abi yele ko hotel yi balkon ni sire de tay c'est hôtel de 4 étoiles mais balkon ni sire de tado mais ba do lu ya la bo kele ko ci ko karam ko ngi ba do lu ya la bo kele ko ci ko muna bangoku dayele la ko mamna anga mo folo munun ko na ka ta bangoku o to ko Nigeria to ko correspondance aussi bon Nigérien mɔgɔ minnu taru ka correspondance sigi o fanba ye Biafra de o Biafra ni Hausa cɛ ne yɛrɛ b'a dɔn I bɛ dɔ ɲɛ dɔn o komi maninkaw ni Futafila cɛ ana tila ka bɔ ka bɛn ɲɛfɔ n b'a fɔ a ma cogo min na sinon a ma caman fɔ ninnu yɔrɔ ninnu na dɛ donc o Biafra minnu taara sigi ye Hausaw ka waritigiw de ye voyageurs ye Hausaw mana na min bɛ Biafra den kunkolo la ɲɛnamaya kɔnɔ n'ale ye Hausa ka wari namara cogo cogo k'a sɔrɔ c'est à dire ale mana k'a dalen bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ na ale t'o ye k'a fɔ ko juguman kisɛ kelen b'o la parce que a b'olu bolo ko Hausaw ka wari bɛɛ ye jamana ka politique wari ou bien dɔ ye dɔ di ka mɔgɔ dɔ ma c'est à dire olu bolo wari fɛn o fɛn bɛ Hausaw bolo a bɛɛ source ye jamana wari de ye o de bɛ Biafra den karamɔgɔ Biafra den tun bɛna Nigeria ko an karamɔgɔ na an kɔrɔkɛ lahi gana ko k'i ka sɛnɛkɛ daba bila dɔrɔn kana I ka kalo 6 mago ɲɛnabɔ ka taa k'a bɛ se ka kɛ Angola de kuru o ye caman girin ka na karamɔgɔ ko Biafra den de tun bɛ taa Bangkok kalo 6 n ka cɛ n'a bɛ hôtel tila kalo 6 a bɛ si dilan tila kalo 6 n'a bɛ dafa ni $50,000 mobili bɛ n'i jɔ I la ko min fɛ ka tile 2 kɛ a bɛna taa Nigeria quoi karamɔgɔ o b'a sɔrɔ a y'a ka diɲɛnatigɛ mago ɲɛnabɔ k'a ban ka tila k'i kale a t'i sɛbɛn arabuw ka Ala la a t'i sɛbɛn yahudiyaw ka Ala la k'i sɛbɛn a ka dɔnni na ko fo ka taa diɲɛ kɛ min ye ale tɛ kɛ fantanden ye tuguni karamɔgɔ mais a wariw de sɔrɔ cogo tun man ɲi Biafra tun b'o wari ninnu sɔrɔ ni siriki min ye tellement k'a bonyana an ka mɔgɔ minnu bɛ Bangkok anw sigilen bɛ k'an bolo ja ko an ka to mɔna de ko an bɛ natigi kɔnɔ Biafra bɛ ka na wari bɔ fa bɛɛ an ka denmisɛnnin minnu fana kilo ka gɛlɛn o dɔw donna tɔn na Biafra kabu b'a namara dilan ko dɔɔni don dɛ awɔ I bɛ don ka tɔn na su tɔ don nin don bi I ja la sira ni kuma caman n'i y'o bɛɛ kun ka dɔ ko a wari fu sara la n'a taara sa tiɲɛ yɛrɛ kɛnɛ kan sisan voilà a bɛ kɛ komi Beninɔgɔ ka bi rusi ko ni quoi awɔ dɔ wɛrɛ tɛ o min kɛr'i la I fana k'a kɛ dɔ la I k'i ta ɲini ka na banna kɛlɛ in bɛ taa de kun bɛ kɛ ten de ja an ka denmisɛnnin kunkolo gɛlɛn dɔw taa mɛ don tɔɔrɔ olu ye ka Nigériaw ka sutɔ susogo olu dun tɛ se ka ko in kɛ Nigérien la fo olu ka ko in kɛ u yɛrɛ jamana kelen ɲɔgɔnw na u kan kelen fɔ ɲɔgɔn na wa karamɔgɔ ko duman b'an kan kojugu ba karamɔgɔ
o yi fa caman saba duguma ye dɛ ngo yi fa caman tɔ da duguma faso nafolo i komi Kanku Musa y'a kɛ cogo min k'i ɲuwa bɛɛ la dɛ ngo ka faso nafolo bɛɛ ta ka taa da su kelen ka diɲɛ kɔ ka sɔrɔ kana bin nkalonba tigɛra badun ɲina dɔw tun bɛ keguya fɔlɔ olu bɛ koli dɔw siri k'a fɔ bon a ye nin koli kɛ hali a ye koli kelen kɛ n tɔgɔ la a k'a kɛ fɛn ye sa a ka bin k'o kɔnɔ quoi nin sera nin jɛɲɔgɔn ye n'olu sera ka hinɛ n'a ka nasɔngɔ di yan sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ bannen de ye nin ye karamɔgɔ i bɛ k'o fɔ min ye n k'o yɛrɛ sen bɛ kura e t'a kalama n'i tun ye hakili sigi an b'a ɲɛf'i ye sa hali a tɛ gɛlɛya n ko hali a tɛ gɛlɛya karamɔgɔ ye Banko ko sigi ka de ye o bɛ Banko ko ka sigi kan sɛbɛn de kɔnɔ kokisɛriya karamɔgɔ an kelen tɛ koyi u ye min da arabu kan yanni nin ko in ka bɔ Bankokaw ka Nigérian denw fana kalala Pata night club na yen nɔ ka cɛ o Nigérian fana ka wuli k'a kɛ dɔnni ye sa k'a kɛ dɔ ye ka filimu tourner ka tɔw bɛɛ gɛn ka taa fa dɔ la ko b'u yɔrɔ wɛrɛ ta kamalen n'i ye Banko ko sigi kan de ye i komi Nigeria an kɔrɔ minnu ye yen kɛ olu b'o dɔn sa n ko Nigeria sigi kan de y'o ye haya fɔlɔfɔlɔ min bɛ f'i ye Nigeria ko n'i ma foyi mɛn anglais kɔni na put my own i gɛlɛya i k'o mɛn dɛ t'a fara kana to ka to min la dɛ karamɔgɔ ne ye anglais kuma fɔlɔ min mɛn Nigeria o y'o de ye put my own karamɔgɔ ko min kɛr'i la o ye Banko ko sigi kan de ye e bolo ko kabako don wa o tɛ kabako ye Banko ko o n'a ɲɔgɔnna caman o m'a faamu de n k'u m'a faamu de n'u y'a faamu don o don ko cɛ tɛ si Banko ko ye ayi u ni ninnu tɛ ka ye minɛ kelen ninnu tɛ k'u kɛ foyi ye ni fa tɔw tɛ Nigériens tun b'o ku nin kɛ Nigériens denmisɛnninw u bɛ se ka 1,000,000 yirikaw sɔrɔ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ nka u ni Chinois minnu ye affaire kɛ nin ka cɛ a polisi chefs n'a fɛnw olu bɛ min sɔrɔ Nigériens ninnu t'a 50% sɔrɔ oui ok après Nigériens nana commencer u b'a kɛ Mauritaniens fana na ani Marocains Mauritaniens denmisɛnninw b'a kɛ kɔfɛ an ka mɔgɔw nana don a la u b'a kɛ u yɛrɛ dama de la Banko sigi kan de don ni i dɔgɔnin bɛ yen nɔ n'i sɔrɔla la a bɛ jɛ sinji k'o don k'i t'o bolo nko ni fila ni ɲɔgɔn sigilen bɛ Banko ko n'i sɔrɔla o tiɲɛ kɛnɛ kan don o don a bɛ jɛ kɔ k'i to yen nɔ i b'a dɔn a bɛ jɛ kɔ min nɔfɛ min fɔra misiri la o de kɛ tiɲɛ ye o sinji bila ka badenya bila ka teriya bila ka wolokilenɲɔgɔnya bila ka fɔ dɔrɔn karisa tiɲɛ yɛrɛ la ne tun bɛ jigin ni ka d'a kan o b'a kɛ mɔgɔ la i b'a sɔrɔ ye mɔgɔ min ma jigin ni o kɛwale ye ne m'a fɔ n ko caman kɛwale tun don dɛ nka karamɔgɔ a y'i sɔrɔ a kana bali la dɛ namara dilannen de don Banko ko sigi kan de don an karamɔgɔ a daminɛ yɔrɔ daminɛ cogo dɔ de filɛ nin ye ta ko an ma cɛya sa wa kokisɛri ma cɛya wa an yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn kokisɛ sa kokisɛ ta tɛ sɔrɔ Chinois la bilen ani Chinois ye caman kɛ sa an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kokisɛ la ayiwa ne de b'a dɔn anw bɛ ka hôtel la nka e ka Mali julaŋana ye jɔn ye jɔn min na sanni kɛ n'o taara fo e bɛ baw fa i b'a invité o ye jɔn ye n'o ye ne ci kelen min na don min na dɔrɔn ka cɛ ne bɛ t'o sa sɔngɔ yɛrɛ la ka na tiyo tigɛ u b'a fɔ ko nɔgɔ i ye caman de san ka ne ta in ta nɔfɛ wa nin y'a kelen sɔngɔ de ye ko nin y'a kelen sɔngɔ de ye e kana n'o lakaleya dɛ n tɛ lakale ta ye ka d'a kan n'u y'aw kan don juru la aw tɛ se ka bɔ bilen an bɛna deuxième génération de labɔ aw tɛ se ka bɔ bilen o cogo di k'i ma ye u b'a fɔ ko an nana dɔrɔn ko u ka girigiri fɔlɔfɔlɔ bɛ k'a nɔfɛ bureau la k'a ka wari de déclarer a ka wari déclarer parce que Banko ko man ɲi bɛɛ dun b'a dɔn Banko ko man ɲi donc a b'a ka wari déclarer e ma n'i ka wari déclarer dɔrɔn o ye donné ye i ka coxeur kɛ ka foro de kɔnɔ ka sinsan da sogo da la i tɛ se ka bɔ bilen o wari in kɔni o 100 tɛ se ka du Banko ko n'ale t'o kuma n'ale t'a ta dɔn numéro o bɛ bɔ sira o sira fɛ restaurant tigi b'o la i ka ciden b'o la
Hotel Baligona Sebenegela Bodigino Kramo we police chef baw dogon de lui na so so meta ni na doni ya fi ni na mata ban Kramo ni ya so do yeke blasira ko ni na ne kana ta sani ke yere tira sani ke rom na do carte fleni clé nga taw fe yere no kuma yere bi anglais no bi français mais no kuma ne nana eti bangi ka wari declare wa parce que eti fe ka wari ka du bolo kaso la ni kira o jula kilo gele sisan bu kene bla ni demisanu nje nganga chenga munu mi bango ko iko mi 84 chauffeur o chugo kona bu kene bla ni demisanu nje de kana sigara krabo okma ngo balango fone de koma akoni sera do foka kangara mo ko dobe ko ale ko onyena ma yenye kaba ko de ene ko ngo balango fon nga ya so ko kaba ko bile bile de do siga ko bile dara anzigile nye be min no be gafi ni sebel lam ne do kali ne de ni ba la kale yorom na sala kale ko la suna kele bi boara ay toro min sem mo ma fama ko muna karamo mi fama kuma na bango bude jamana nyana ma ya kono karamo balo malo bi bo jamana min kono o bango bude ko do Thailand capital bango bude ko do fe o bango bude jamana mi papier dilan ka dimbo tunu ma ka foko mbalama muso i ka baraketa procédure yi référé o papier ba ko karamo ni na be na fa on fa nga che police ke kana nyem no tigara de suno ba ta so la jole na be yana ibi tala mbentala ite jamana de ka tamen ka kana toro karamo on bo tigini nunu obi yala nyo no fe fla negene mu buloni ma mega abijange ko mi demisanu be siraji negene min charo o nyana bu bulo apala na mado bo karongaro ngache ko machaji karamo shule do ko blela de okuma jonde balokela sani ga kolosi jaiwa ntado ibe min kayede ne kanto manga kolosi de tubulo hijole balekona o singo joede ma ko alaji machazi yele buse kramo o ya sura masaji ko en kibarame ko na kira mo ko bala ta ka be senge bo la ke ko mi demisani ni yo meche wora da baro la ye kana siga bango ko wora jogo do abi fe ki mo ko sare kano ki baro ko nyaye de o ko ma be nege ke kunda masaji ko nga do la sa ko mi ne so o bere ta barao ete masaji gala o wele wa ku ga yele o ba ko rumun namba so numero ni te numero do buga kile boka yiri le ifona miti ga da kile boka na yiro lo win numero e dro ubuna balikona balikonizi hotel tigi war soro ko de fleni en karango kana ta yoro jasa ate qur'ane ko na te bibuli ko no ngo balikonizi milliardaire bango ko a waru soro ko de fleni en kana ta yoro jasa ate qur'ane ko na te bibuli ko no kada ga bango ko de tumuga machita arabula nga ubuna tanga mo la ko na sa fu ka nga mo de do anu ke kada ga utanga kame utisika antuba donc anga mo gonun do nana olu bu bolo la sonde olu te o ta ko ni ka ta badon ko ci na do ma do ka jene olu bu bolo la sonde donc kabi balgon na folo balgon ni jin ni mbogoti ni nu o bi papier de da o nyon che ka signer abina ta marché min tan jamandi ngese de do antaro mi bo ko mi mana bo ko non tay 20%, tay 25%, tay 30%, tay 10%. Papier de biken na folo ka signé yana mboti ni yele ka yele ka mino yele ka ko na ta masaji kila de marché tana ka balgon ni fi karamo ma yele ni ku ki ko bibara ni ra ku biti ko e o nu ba salati yele di me ma do ko nyana salati yele folo biti sebe ko karamo
o soro kono ga sarbeti jada du maki dawka karamɔgɔ ka bɔ ton fasa la fi sen fasa fi sen de kono na dole mi ma dai kai ba ko no be dai kai ko be ka de ko e afra chor ba ko akadi de halna be digara ba fa ka kadaro karamɔgɔ tisoro ki janwa ko nyana tamene idisila he karamɔgɔ jara la ka ba ko te de akoni demsani mi ngogo muso ko te sebe ko wa kono ga sebe ko be wulila ko kana wele de oni bisi kumaro ni karamɔgɔ gindo ni dafa jama de silaw awo anin koro to bela jele ko kana wele de an fonon bebe jara la ka ba ka fa yoro la o nga ayo akore fulani yasa de ne dew ne buramuso ne dono aw ka nyama ka tulo datugo ni yoro na ko mba deli yere de few aw mi ga ni yoro en fon koro de nya fo balango fo ne chugo muna mi ga fon koro de aw ngo bala no yi jawla karawo ngono yi jawla ibi fama doron bugo tigi kele bi ta do nyegena igi haga to afo chugo la muramuso ngaga haga to afo chugo la bita ku ci de bogo o langolon tan fulare bi to kono bi to ka temete me jani ya karawo fono ya do kuma mun gi ga jam mo wuli la nyen ha bara de wuli la sa ebe fama doro ibi resoro jarala ko ka bara la ibi tladro o ba fi mangache kuika $1,000 sara e ba ko faade bura you de cres $1,000 e $1 don e be badi de do de yifa so wari dollar wa ko US money $1,000 want to pay me $1,000 e tu yemi no ngade misani nyelo jo ro la ba do ko mo do karamo wali tu ngake gude i nyongri le tu ngake ko mena nyongri le me balango fo so no mi jo no re na ka karamo ni tu ngake ngoni tu ngake go e tu ngu delika do bolo o de tumbi to so fara marché de wuli le fle e dusu mi kenya sawa nge dusu mi kenya o e ja ko ya ma fe na ko hagli be dusu ko o to dusu ko giri na ta no karamo e bi kinyangi jo ko ta kadaka ne yo chokoro ba jugo ka iye ka koro bango olu mi wana obisoro bari binana bari keme woro de dollar keme olu mi wana obisoro ka ta shi chokoro ba ko fe ki digirgi awo bari biwo binana no demisanu na demo je masuwa ni $1,000 ko faade de na ijo ibina lo jesi obu ga telephone bo dro be police woni ko chokoro ba do bino katala ka polisi girin ba to na bali gona be ba do ni polisi ni girin don to ya ngam akoro fon fen be no be ba do ko man fu do woni la ka be ben ko ba ko su ba be ben kama polisi ni girin mana doa ubina dro ka singa daile karaw ko to wasro skilese ko bi bali ko ni jiburo be ko lo bina daile ke daile tar e be fa dro bino jo ni ka kilo ba jo le aw ko ka mo ganyini mimi ka kame ko serge fulo min na ngache ole polisi e marché taka bi bolo ko 25% marché bana be karamo o bi magre ke yininga polisi numba foye ko ay balma ke yininga demseni mbogoti ni munun jolen fla ko ron ku ya wele de ka fo ku na jera ye ka fu no yake ko amaso ko warsa o mana fe na siminga na dro ere nye bi nyo na fu lo fi jole na ku digi finetre ni ko da fa bera ki lo je e bi ku digi ki ku ko ta re sa ko ay ko na sama ko ka da ka police ba fa na ka da minga o to fi etra me se asenguroma che galo je bane ngo police ke ba fi ko ka da minga ko to nya fi re ko ne to na fe etna ge mina ge arabu ka nye fo ju ya nusuru awo ajigin kuna ajigin ka police ke ba fi ko beche ko ga borala aw ye barada arabu kan na no ne bo nya de ti da do mala eta do e ka maka ga bane e ga kweti yo nyininga ajago jugu o ga jamana yu kolala ngutu muna malini Senegal pasoru de samaro ko ngache ka tu jataila ni katla ka singa pasoru fi ko pasoru to ka e karam ko olu wando
k'i tɛ manamanakan dabila ba i ye kuma fɔlɔ min fɔ k'a fɔ k'i ma s'a ma n'an ye mansini kɛ k'a tɛse sisan k'a sɔrɔ a sera ɲɔgɔn ma o dɔrɔn o bɛ san 50 kaso de ta i ye banko kɔnɔ i ye nkalon tigɛ banko finitigiw ɲɛna banko sariya bɛ san 50 kaso de d'i ma o la fɔlɔ o ni denmisɛnninw ka o ni npogotigininw ka kirimu tɛ kelen ye o ni n sera a ma cogo min na a sera a ma cogo min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na si t'anw ɲɛ sira la i ka nin kuma den kelen ye karamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn sɛ de mɔna o i bɛ sin k'i kɔfilɛ dɔrɔn i baden ninnu jɔlen de bɛ sin ka fɛ ayi kana siran sa banko ko san 50 o bɛ bɛn an ka san 25 de ma kana siran dɛ an b'a négocier an b'a fɔ ka ta an b'i bɔ a la karamɔgɔ nka a bɛna min yɔrɔ ma f'i ɲɛna n k'o fara a kan ko an b'i ka nafolo bɛɛ don a da fɛ i ka so ta ni kungo ta n'i m'i kɔlɔsi hali i ka denbaya bɛ étage minɛ i b'u jigin k'o feere k'o don a da fɛ n'i ma sɔn kaso ma kɔni wa karamɔgɔ n'i tulon kɛra i taatɔ de filɛ kaso la kɛnɛkisɛ jɛ ka banko fo wura kaso bɛɛ b'a kalama karamɔgɔ ka bɔ fo procureur ka bureau kɔnɔ n ka cɛ n ko fo wura kaso bɛɛ bɛ nin kalama o de tɔgɔ ye ko commissariat banko kungo kɔnɔ mɔgɔw de nana fɔlɔ ka bɔ kungo kɔnɔ malo sɛnɛ yɔrɔ la ka na baarakɛdenya kɛ dugu kɔnɔ n ka cɛ o ma kalan tɛ tɔ ninnu yɛrɛ fana b'olu lajɛ ko lakalakatɔ dɔ tɔw tɛ sɔn baara ma olu bɛ sɔn dɛmɛ komi gardien ninnu hôtel baara ninnu olu de ye nin k'u lamaga arabudenw n'an ka cɛ k'u tɛgɛ da miliyari kan ka duguba kɔnɔ denw sigilen to tɛgɛ la o ko k'an tɛ wuli k'a ɲɛɲini ko ninnu mana kɛ min kɔ o ye tiɲɛ de ye dɛ o ka sɔrɔ ka bɛɛ don dora banko u ka fana a kɛra sariya yɛrɛ fo ka taa se jamana sa sariya u ye baara da arabu bilen kan na karamɔgɔ n'a dɔn fɔra ɲɛna ɲuman ko don c'est-à-dire des milliards k'a minɛ i bolo su kɔnɔ karamɔgɔ e jigi bɛ jɔn ka banko ala ma kɛ fɔlɔ b'a cɛ ka bɔ i kɔrɔ ne yɛrɛ jateminɛ kɔni karamɔgɔ ko an bɛ fajiri la don o don ko ka tila k'a fɔ k'e sɔrɔ man da to karamɔgɔ ka n'i jigira tigɛ banko bɛ sigi k'a dɔn n b'a ka n'i tɔɔrɔ banko bɛ sigi k'a dɔn polisikɛ t'a baara balikɔnisi t'a baara npogotigininw ka fa baara e yɛrɛ bolola so baara n ko fo minisiri fɛ bɛɛ ta bɛn na komi u b'a dɔn ɲɛnama tɛ anw ka fanfɛ mɔgɔw bolo n'u y'anw minɛ sisan u n'anw ka denmisɛnninw bɛ bɛn u b'i nɛgɛ k'i ka wari bɛɛ don a da fɛ n'i fana i murutu b'i kari kaso la yen nɔ cɛ fɔ n'i ka mɔgɔw ye wari bila ka taa u k'i falen Brésil kaso la den dɔw la Brésilien minɛ kaso la den minnu san mɔgɔw minnu si kaso la ka t'u bila baara la u k'i falen dɔ la ka t'i labɔ Brésil bɔcogo foyi t'i la i bɛ sa ye banko don dɛ i bɛ lamɛrikɛn den ye k'a ka passeport fara ka fili ye de ko I want to die here o b'a sɔrɔ u ye fa wula la lamɛrikɛn n'a ka lamɛrikɛnya olu de bɛ fa wula la u ka sariya la k'a ɲini anw ka sariya ni ta tɛ kelen ye i ye nin kɛ anw fɛ yan an ka sariya b'a appliquer tan de wa i b'a sara n'i ma sɔn i bɛ t'i sigi ka so kɛ foli tɛ s'anw ma ni balo anw de bɛ ka diɲɛ balo e kelen balo ne tɛ k'a fɔ anw de bɛ ka diɲɛ fanba balo e kelen balo ne t'anw bolo ko wa i balo kamalen i bɛ to tulonkɛ la n'i taatɔ don bɛɛ ta baara bɛɛ bɛɛ ta de bɛ na karamɔgɔ ka miliyari de taatɔ filɛ ka bɔ i bolo tulonkɛ la dɛ karamɔgɔ n ko cɛbakɔrɔ caman ka jagokun minɛ n'a bolo tan ne banko tɛnɛ bɛ se n'i y'a ye turabu kɔnɔ a ɲini k'a dɔn i b'a sɔrɔ min kan ne m'a fɔ n ko i yɛrɛ ko tɛ welewale t'an bolo dɛ nka karamɔgɔ ɲɛ nin ye de cɛbakɔrɔ caman de ta minɛ wa don ni karamɔgɔ ka baro ma d'aw ma an taara yɔrɔ jan karamɔgɔ n'i b'a dɔn min ye ne fereke ko in na kosɛbɛ n ko y'an ka kira ba yɛrɛ de a b'an ka kira n ko karamɔgɔ ka bɛn ne ka ɲɛ yelen ma kira ko in ma ban dɛ ayi minnu bɛ ka faamu ka taa sira kan ne fana b'a ye olu bɛ fili la kira ko ma ban kira b'an yɛrɛ fɛ karamɔgɔ n ko kira b'an yɛrɛ fɛ a ko han k'i kana siga karamɔgɔ ko alikadi terikɛ don kira b'an fɛ i kana sigara u tɛ farinya k'a ɲininkali kɛ de sinɔn a bɛ ɲɛ dɔn sisan kira b'an yɛrɛ fɛ karamɔgɔ ne tɛ taa ni ye yɔrɔ jan ne dan ye soda la 84 an ka cɛkɔrɔba bɛ k'u biri ka sɛnɛ kɛ ka taa kira min balo
an ka cɛkɔrɔba bɛ k'u biri ka sɛnɛ kɛ ka t'o di kira min ma k'a sago kɛ n'o ye jamana kɔnɔ 84 gɛlɛya binna Mali kan n'o ye jajugu ye diɲɛ den dɔ de y'an hinɛ minɛ ka fɛn d'a ma n t'a sara cogo dɔn dɛ o kɔni ye fɛn d'a ma n t'a dɔn a fɔra diɲɛ kɔnɔ fan min na o tun ye kaba ye ka di Mali ma 84 ne kɔrɔ bɛɛ bɛ a kalama kaba in n karamɔgɔ i tɛ min kalama kabako na n bɛn'o ɲɛ dɔ f'i ɲɛna bi ko ɲɛ kuma kun kɔrɔ ye sanfɛ n k'a bi komi 84 fɛnko chauffeur ko karamɔgɔ i miiri ko 1984 chef bi yɛlɛma kuma min na ko mɔgɔ tun bɛ 500,000 sara coxeur ye Mali la pour que i ka se ka kɛ kira ka chauffeur ye n bɛna wari fana sɔrɔ cogo fi la hali ko bɛ i b'a sara n'i ja ka fari dɔrɔn voyage fila i b'a sara i bɛ wari ladon a tigi kun sur place jama de nana caya an ka cɛ fo ko taara Musa yɛrɛ dogo sinon a daminɛna 84 de ka bɛn cɛkɔrɔba ka kaba donni de ma kira tun bɛ k'o kaba donni a ka mɔbiliw sara tun ka ca l'État bolo ka tɛmɛ Mali transporteur bɛɛ ta kan an ka kira min ko k'an n'a ɲanan don ɲɔgɔn fɛ o don 84 a ka remorque sara de tun ka ca ni bɛɛ ta ye karamɔgɔ chauffeur kungɛlɛn minnu nana don n ko chauffeur kungɛlɛn minnu nana don olu fana y'a ye n'u taara kira ka minɛn ta don an tɛ se k'i ɲininka foyi tɛ se k'i ɲininka o fana ni commerçant baw tora ka bɛn i bɛ minɛn min don an sara 8,8 i bɛ 5,000,000 d'olu ma o b'a sɔrɔ kana jigin f'i ka dépôt la foyi taara jama nana caya poche kɔnɔ ta nana dɔgɔya Musa ko k'a ɲɛ ye di Mali pétrole so ko ne ka tigi o dɔn a ye a ɲɛ ye di o ko minɛn fanba bɛ ka don i yɛrɛ fa de tɔgɔ dɛ ko kuma ko mobili joli b'a bolo k'u ye mobili da fɔ ko Musa y'i kun da tabali kan ko ko ne hakili la 2 ni 3 don fo ko ja ko jama ɲɛma k'e bɛ kɔbaya la o kora kosɛbɛ dɛ n ko n karamɔgɔ n tɛ k'a f'i ye k'i ka da la dɛ nka n bɛ k'a f'i ye k'i ka wuli ka taa ɲɛɲini o 1984 o cɛkɔrɔba minnu y'o baara gɛlɛn kɛ kɔngɔ binna olu kan dɔ ka hinɛ olu la ka fɛn d'o ma o cɛkɔrɔbaw jigi ye maa min ye o fana maa in bɛ k'o fɛn donni sara de la ka na wa a ka sara de ka ca karamɔgɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ sɔmi kow fɛ joona dɔw fana sɔmina ka t'u ka mobili jamakulu san k'a fɔ cɛkɔrɔba denw ye an b'a bila a fa tɔgɔ la san kɔnɔ an bɛ nin sara ye n t'a dɔn ni cɛkɔrɔba yɛrɛ b'o yɔrɔ kalama denmisɛnninw fana caman y'o kow kɛ ka giriman sɔrɔ k'o bila u kun ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye jama nana caya a ko Musa yɛrɛ selen filɛ a fa ma a ko n fa k'an t'a lajɛ an k'i ka mɔbiliw matricule personnel dɔ sigi la o bɛ se ka dɔn ka bɔ mɔbili tɔ la cogo min na ko sinon ko jamanaden fanba bɛ ka minɛn ta ka na k'e t'a dɔn ne b'a dɔn a caman t'i ta ye commerçant ninnu ka ɲagami ka ca e t'a kalama ko i fa ni commerçant de tɛ kelen a ko Musa a ko n y'a dɔn a mɛnna i bɛ fɛ ka n kɛlɛ n y'a dɔn a mɛnna hali n ka remorque wariw sɔrɔ cogo 84 a gɛlɛyara i bolo n y'a dɔn i bɛ fɛ ka n kɛlɛ ka d'a kan sisan i bɛ fɛ ka na n kanuɲɔgɔnw kɛlɛ n'i banna olu la i bɛ na ne yɛrɛ kɛlɛ tɛ mɔgɔ minnu ka mobili bɛ ne tɔgɔ la i bɛ fɛ ka n'o de kɛlɛ Musa yɛrɛ t'o kalama ko mɔgɔ ka mobili b'ale tɔgɔ ale bolo Musa y'i tɛgɛ da ko bɛɛ tigɛ k'ale yɛrɛ bɔra ni ko in ye Musa ko non k'o tɛ ka d'a kan minɛn de bɛ ka don ka caya a ko Musa ko n'i kɛlɛ karamɔgɔ a ma diya dɛ n ko a ma diya dɛ n ko Thomas Sankara de ye Musa sutura u ye kɔbɔyi film min turu n'o ni ɲɔgɔn cɛ Thomas de ye popularité di Musa ma sinon Musa tun bɛ bi 85 bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayi karamɔgɔ a t'a dɔn k'a dɛsɛ ko bɛ yen koyi sen nata ye de k'a fereke kojugu sinon a t'o dɔn fiyewu kana siga o la dɛ nk'i kana siga o la Babamoro tɛ sen tigɛ ni ko laban Musa tɛ sen tigɛ ni ko laban nka sen tɛ ɲa k'a fereke nka tere misɛ e ka turabu in data dɛ n ko ne ye yɔrɔ dɔ y'a la e ka senkɔrɔma cɛ ko 7 na karamɔgɔ est ce que minɛ yɔrɔ b'a la k'a sama denmisɛnninw ma so ni minɛ yɔrɔ t'a la i yɛrɛ ka fɛ a ka dati boloko la manden dɔ fɔ k'an ka taa so karamɔgɔ ka d'a kan
ugo mima kuga dambaga kumaga do karamɔgɔ ne ye kumaga ninnu ye cogo min na est-ce que bɛɛ b'a ye ka bɛn o ma ne ka yeta dɔ filɛ nin ye karamɔgɔ kana sira a la ngi kana siga a la a y'i ta yɔrɔ ye dɛ ngo a y'i ta yɔrɔ ye wa fana ye ka kunda yen de kan n'i y'a sɔrɔ ye don o don n'a y'i sɔrɔ ye don o don a b'a f'i ɲɛna ko ale ye tɛmɛ ko 70 kɛ k'a sɔrɔ i ma se yan a b'a bɔ ka hadisa yira la kana sigara a b'a yɛrɛ dɔn dɛ ngo a b'a yɛrɛ dɔn a tɛ sɔn yɛrɛ fɔ de ma sɔn a b'a yɛrɛ dɔn kana sigara fɛ a b'a yɛrɛ dɔn awɔ karamɔgɔ ne ko a ye turabu da yana ka kɔrɔ fɔ e min yara karamɔgɔ ne t'o dɔn wa ne b'a dɔn e ma min yara o de ye yeta yɛrɛ ye nka karamɔgɔ ne ka yeta fitinin filɛ ta jɛgɛ bɛ jira don a kumana dɛ ayi a ma kuma da la nka a kumana dɔɔnin kɔnɔ quoi awɔ fimanya nin tɛ yan fimanya nin tɛ a ye 3 tawra k'o yira kɛnɛ kan k'a sɔrɔ a m'a fɔ a da la nka kelen f'i ɲɛna n ka kelen f'i ɲɛna wolomasiri tabaa minnu nana a ye cɛbakɔrɔ fɔlɔ min bolo kɔrɔta fimantigi tɛ i m'a ye finya kɔnɔ ye n'i m'a ye finya kɔnɔ ye karamɔgɔ a ma donso wele ka taa donsongɔni fɔ a ka so k'i bolo da donsongɔni kuncɛ camancɛ la donsongɔni ye jɔn ta ye anw ta tɛ karamɔgɔ i m'a taa yɔrɔ ye yen nɔ karamɔgɔ a ma manden donsow fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko in bɛ laban yɔrɔ min na ko jɔn ka taa yira tɔw la ko n yɛrɛ fana bɛ yen nɔ karamɔgɔ hali bi i m'a taa yɔrɔ ye karamɔgɔ e ka senkɔrɔma cɛ ta n'a lajɛ sinon ne kɔni b'a ye ko y'a taa yɔrɔ de a ka kɛ kojugu cɛkɔrɔba tɛ ko n ko a ka kɛ cogo don cɛkɔrɔba tɛ ko don a ka teli a nɔ ka ɲi awɔ a ka teli a nɔ ka ɲi karamɔgɔ o y'a sɔrɔ commerçant ba caman bɔra gindow n'o ko kalama n ka cɛ Musa ko k'o bɛ dabila o de bɛ dabila ni Musa yɛrɛ ma gɛn ka bɔ yen nɔ fura t'a la u ye jijikɔrɔkɛlaw daminɛ ka jijikɔrɔkɛlaw daminɛ ka jijikɔrɔkɛlaw daminɛ a nana laban min na bɛɛ b'a dɔn n ko bɛɛ b'a ɲɛ dɔn a ko Musa ma de ko ne ko i tun man ka n den ni n dɔgɔnin de wele k'i bɛ kangari d'a ye o ye diinɛ kɔnɔko de ye i b'o to ne de ma i bɛ jamana de mara nka ne de bɛ fɛn min bɛ e ni ne yɛrɛ ni jamana bɛɛ mara o tɔgɔ ye diinɛ ne de y'o ɲɛmɔgɔ ye jamana in kɔnɔ o tuma e bɛ nin wele k'a lasigi k'a ladi mun na siɲɛ filanan ni Musa yɛrɛ sina k'a minɛ k'a don kaso la o tɛ taji kɛlɛ ye tasuma na k'i bɛ fɛ k'o f'a ye kɛlɛ de wulili filɛ k'a jɔ a ma ka Musa la dɛ nka ma ka Musa la k'a ko bilemantigiw ma k'a tɛna bɔ n ye joona olu ko cɛkɔrɔba k'i sigi yen fɛ fɔlɔ k'anw ci ka ca k'o kɔni a b'aw ɲɛna k'aw de ye ko kɛ k'a tɛ ɲɔgɔn ɲininka a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a b'a ɲɛna k'a de ye ko kɛ aw bɛ Birisi dɔn wa n ko ne ka lamuso den don ni Birisi tun ma sɔn a tun bɛ Bamakɔ de kɛ su ye a tɛgɛ bɛ d'a kan ko mana kan dabila kana tun ka dɔw ka tɛmɛ n'a ma se yan dɛ karamɔgɔ o sera ye n ko o sera ye an tɛ segin ta o se cogo dɔn dɛ ko an k'an kɔrɔkɛ ma k'a ka sabali ko an k'a ka sabali ko an ka mɛn ko daga falen don hali bi ale ni pani ɲɛ kelen b'a bolo kɔnɔ a bɛ fɛ ka na mun tiɲɛ ni dilan ka taa k'o to bɔnnaw bolo ko a ma i ka ko a ka sabali ko an y'a ye tile kɔnɔ an tɛ fɛ ka bɔ an n'an dɔgɔninw cɛ ko a ka sabali karamɔgɔ Musa bɔra yen o ko kelen bɛ sen na bigitigiw nana an sigi an dala k'a da tulu la k'a da jaba la bancogo de b'a la fali sɔminen dira o b'o dumuni de dabila n ka cɛ bɛɛ b'a ka haraba n ka cɛ ko bɛɛ nana ɲagami sa doyenya ka di ni minisiriya ye an ka quartier kɔnɔ n'i ye mobili da kelen min ka ba bolo dɔrɔn n'an y'a ɲini k'o bɛ doyen a ka di koyi karamɔgɔ bɛɛ de sɔminen bɛ fɛn bɛɛ bɛ haraba la sa i b'a fɔra ko Ibrahima ka jardin kɔnɔ ko a cɛw tɛ kelen ye musow tɛ ba ko ma ɲɔgɔn jan kɔnɔ fara Ibrahima ka jardin bɛɛ bɛ boli la i ka fɔ girigiragiri karamɔgɔ b'o boli la tuma min na girigiragiri k'a fɔ b'o boli la tuma min na ɲɔgɔn nɔfɛ girigiragiri jamana kɔnɔ k'o nana kuron kan k'o kuron kan k'o kuron ayiwa
Aye ministère nun datugu no ye mugadamu ye no lu ministère datugu ani ya mbolo do ko bolo de bo hera de karamo bo mandi de hote bo hera la ngo bo mandi awo aye ni tato ya kala o ko ni no fe ko ni nafulo kana sigara siginto ba ta sare kana sigara ay mo kene kelen yire ko lo ja ani hamadu ngaba ka machi uye masimise nin chamanta ngu ye machimise nin chamanta abusoro tla ko nyana ka bo karafiga mandrasa karamo ne alamamu sarawati la fo kana se marché ministry gawni dibite gawma uye chamanta nyon fe nga saraba chera do mun ko hamadu ngaba ba ya ti dulo do hamadu ngaba ba ko ma ko ni dira le may ko mu wurdi dira chera mar jey ma arabu ye ni ndi anta do bolo ni bolo e kila ko fa de na wulin France ye war bo France ka di limane blakoro mo kata war di may be fona hidna torombe e ma so no France don ngata me ko mo ne fa bo te mana kanda le kana nga wari ako habada ya datul la ka daje halabana mina be bayo o kama hamadu nga baba bikile ndoro ni do ala senna mami mbo chugo kadaka na tun ma ba wela e ma wela ko hamadu nga baba yi panale kamade ayi panale fa kamade o kama hamadu nga baba ye chew bo senna kam mune makoro na fa ama to ko fo ama fa to ko fo hamadu nga baba fono nga telinde fa so de do ka teli no kai ngwa yene fam o kuma yayira nyena sisa kibise ka baraka ka soro kirate e madam le tanyedo ni mi se mara na mi ke ku ki da frasuye ka fa ma e bitulongelawo e tanyedo e bulu gombal mbulla kata arabu ka du konon tara urode on lo jago de be hamadu ngaba ga relation ka korono ya ka girino ye hanna fa ka buno ye e be kule jela mina arabu be ke fa hamadu ngaba ka ma se girone ni ga du e te sutele ma fere jo do ngo kira be ga marché gelon de yini ga duma e bi ne suma kira mane arabu e ta shi do e kullu bana le so abin nan sara donga te me ga sa ale be Morocco be autant de marché e go mi Saudi abu bu jo nga be nan sara donga te me ga sa ina nan sara ko ma de fa o kama ya double match la ako sen na ko mina ndi de double ma mi yele la de net tabete me avion de kono kana dia fo ma so na iba yi marché ka cham mali no e ko rotora ma ke go le kam ga to de amata me be yana ku ka tele to no ba ndatu ka bene kram go ga fo ma seti ki yedi ba ke ta kam ga torot la ko am ga jugumant la am ga nyumant la ko man nga ke ma ko do retambulo ni nte bere ka buri ka biri kram go tiga ngurula kuma bate ba ngo karamo ka bene ka yeyelima aw nofe aw ka turabu jensele nofe karamo kele sira kun je yoro la ko be ka fotare tare aw kele sira kun je kadaka hamadu nga baba e minge nyafo ayna neta ndo adeta ibara de nga ayta menga in la meka la banga makira to fo makira fa to fo mali kono ni ma be se ka mali dine ko kuma fo ka teme kira la ibo fo chugumna aka boko nyafo na mali karamo o tiseo ka bo yoro la on ko do so ayira la jama yini nawdilla ka fo be se ka jama la bo hal ni kira sentara fa sentara nyo doni zro haya bembulo karamo atinta nyedo de na tinya nyedo atinta jojo de na kwa aleta do fungo aleta do ni ya suma ale ka ko fe mine to bare tabulu ko ina se wa ode ante me siraida ngode ante me siraida dugo ni kono na ni be yoro kini la ni ante me siraida kadaka ale be mi nyedo ko sobe ale be mi fa mo ko sobe ale be se ka haya o jiginga be mi ma ko sobe o tun ye bere wushi ko ni bere vert ko de ko ma be bo tinya ko na karamo se na bere nchera ma ko jugo sinna bere nchera ma wa te sinna mai be do ko ke ni ka ko na fude ko sobe abi bawla kuma karamo ay kura de la ngata sono do tabulo sinna kana se ko fa fo ita bulo sinna tabana de tew
nga bi se hamadu nga baba la de o fana sigate na maliko konna ne ka yeli la a ta sera dana nga bi se hamadu nga baba fana na cɛ de kana sigara muso kana sigara ni hamadu nga baba mi kɛ cogo do a b'o kɛ kun cɛ fana da fara suye ayi ku fana o tɛ ɲɔgɔn ye abada ya ka gale n'o tɛ sigi tabali ka abada o t'a dɔn o bɛ k'i tulon la o t'a dɔn ko ka 84 chauffeur ɲininka sa ngwa tɔgɔ duwani na bobo bɔda la duwani na duwanyɛkɛ o denmisɛnnin ni ja farinya k'i bi a ka chauffeur ɲininka a b'i jɔlen to dɔrɔn ka denw wele taa kabini na dɔrɔn ka denw wele kamalo u bɛ fa gosi dɔrɔn a bɛ Musa yɛrɛ de gosi direct i ka denmisɛnnin ka mobili dɔ minɛ jɔn t'a dɔn a t'o ɲɛɲini mɔgɔ wɛrɛ de ka minɛ an b'a kɔnɔ a t'o ɲɛɲini min don o donni kana Mali papu bɛɛ lajɛlen k'u ka cɛ fɔ an ɲɛna min ka mobili tun ka ca n'a ta ye o cɛ k'i bolo kɔrɔta k'i tɔgɔ fɔ an ɲɛna ne sigilen dugu min na k'o fɔ an ye sinon an ye Bedi Tarawele ye ka taa u ka so 250 ni dɔɔnin de tun b'u bolo karamɔgɔ ko ninnu de n'anw ye kelen ye n'u y'u ka balima sira bɔli daminɛ kuma o kuma karamɔgɔ siran dɛ ngo n'o y'a bɔli daminɛ kuma o kuma siran ngo y'a bɔ ko fɔlɔ kɛ o de y'u se cɛmɔgɔ ma ka cɛkɔrɔ do jura karamɔgɔ ma fi ɲɛna ngo y'a sɔrɔ kɛ ka taa ɲɛɲini n y'a fɔ balanko fɔ nin ɲɛna ngo ni maa min ma sɔn wuli ka ɲɛɲini kudedakɛlaw y'u ka kudeta dilan ka ban u ni alikadi bɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun o dɔgɔkun siɲɛ kelen u ka ciden n'a bɛ ɲɔgɔn ye nka ko jɔn min t'i bolo da baba moro ka cɛ t'a kɔnɔ kalo 6 cɛ kelen ma sɔrɔ kuranɛtigidenw cɛ ma farinya ngo cɛ ma farinya u yɛrɛ de taara cɛkɔrɔ tɔgɔ fɔ alikadi ye alikadi ka sɔrɔ ka wuli ka relation ɲini ka baara kira ba kɔni a ye bɛnna sira in bɔ o de senfɛ ko a nana bɛnna sira fɛ cɛmɔgɔ ko bɛn ni jɛ fɛn t'an bolo dakurunya kelen ye cɛmɔgɔ dɔw ka sira a y'a mɔden di ka d'a kan ko mɔden y'a kanu cɛkɔrɔ ko kun kelen tɛ se ka don ko f'a ka wasolon ka cɛ 3 fara kan o ka taa kɛ n seere ye u ka wasolon ka cɛ 3 fara cɛkɔrɔ bɔra ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka yiriya mɔgɔ 14 minnu bolo da mɔgɔw kan mana sama fɔ a ɲɛna ko cɛ 14 bɛɛ tun bɛ président jɔyɔrɔ la nkalon tun tɛ dɛ cɛ 14 fiɲɛ bɛ cɛkɔrɔ min na Musa bilara de k'a ka cɛkɔrɔ minɛ ka d'a kan cɛkɔrɔ donna équipe la cogo min na bɛɛ b'o ɲɛdɔn cɛkɔrɔ y'a ka mission complet a ka bɔ a la o kama Musa ye tɛgɛ k'ara a senangolon sara tawdeni a ko k'ale tɛ se ka sujugu bin ko ala ɲɛ tugun ka bɛn mun ma ninnu y'u kale fɛn min n'ale ye k'u t'ale janfa Musa ka tila ka nin k'ale la a ko ayi ko Musa tɛ cɛkɔrɔ ni ne ni tun ye ɲɔgɔn ye i tun bɛ yafa Musa ma Musa tɛ a bilala la de e t'a ɲɛdɔn e mɔkɛ nɛgɛna k'i don kubura ka bin muro bolo minɛ de ma k'i ka président banna o mission de tun don haya ma sɔrɔ bolo min bɛ se k'o de kunbɛn wuruwane ma sɔrɔ bolo min ko a bɛ se k'i jɔ o de ye u ka jinɛw siranna o de ye ko cɛ min bɛ se k'o kɛ u taara kɔmɔtigi mɔden de wele cɛmɔgɔ b'a ye mɔden de wele ka na kana la a y'a ka mission dafa maliyɛnw ko ne ko n k'a senangolo sara kitali cɛkɔrɔ b'a ye cɛkɔrɔ ni dimi taara da nka Musa nɔ tun tɛ dɛ ayi Musa bilala la wa t'a kɛ kun dɔn n ko Musa bilala la wa t'a kɛ kun dɔn karamɔgɔ i t'a dɔn ko bima ninnu bila u ta la n'i t'a dɔn ko bima ninnu bila u ta la ninnu t'a dɔn k'u dɛsɛ ko bɛ yen nɔ f'u ka sɔn n'an ka sira a bɛ kɛ cogo di a bɛ fɔ cogo di a bɛ fɔ kuma jumɛn na yɔrɔ jumɛn na karamɔgɔ ka bɛ jɔn tilema o ka s'a fɔ ko l'o ye dɔrɔn o mɛnna an da la dɛ n ko mɛnna an da la an n'u kana taa yɔrɔ jan an ka dan Mande yan tɔmɔta bɛ sɔrɔ a la n ko tɔmɔta bɛ sɔrɔ a la Mande dugukolo kan kɛrɛmisɛn ko ten a ko ni minɛ yɔrɔ ma sɔrɔ nin na dɔfɔ kɔnɔna don karamɔgɔw ka kɛnɛ don ka kɛnɛ kantigi fo sabu na ba san bɛɛ dɔ turuba kɔnɔ bamankɛ k'e ka foli minɛ sa n k'a sɔrɔ n karamɔgɔ la karamɔgɔ bɛ don fo sanfɛ ma ko bɛɛ lajɛlen foli don k'an bolo fila b'an kɔ k'an ma kuma ka bɛn dɔɔnin ma an ma kuma ka bɛn yeli ma an kumana ka bɛn a ma k'olu de bi yan n'an ye min ci olu bɛ se k'a kalan ko ni kalata ma sɔrɔ min na o ka dasi bolo kɔnɔ ka se ka dɛmɛ kɔngɔ ka karamɔgɔ jansa
di ka sɔrɔ jansalenw de cɛra ko ne ko k'a jara ko bamanankɛ y'i da dankunbɛ ani sira kunbɛ cɛ ko dɔ bile diɲɛ k'a sɛbɛn ko a na ɲɛ ko an b'a ko k'an bɛ ka ji bɔn a ye ka bɛnbaw taara ye o tuma k'an ka taa an bɛ ka taa dɔw an bɛɛ bɛna se ka kɛlɛ jan la ko n'an ko kɛlɛ ko ne ko n kan bɛ nin de ma nbamuru in ta tɛ marifa in ta tɛ walima dɔgɔyali la ka sɔrɔ u ka marifa ta k'o da i kama na ne kan t'o ma ne kan bɛ nin de ma u ka bɔ an ka nin de ɲɛfɔ u ye min kɛ u k'a dɔn k'an b'a karamɔgɔ kɛlɛ bɛ nin na ne ko wɔyɔ bɛ nin na kɔnɔ sera fɔ cogo la karamɔgɔ k'a latile ni mini minɛ ta ma sɔrɔ min na karamɔgɔ ko tɛ a kana tɛmɛ n'a ye a kana di denmisɛnninw ma dɛ dasi bolo ko n'a ka saba dɛmɛ n'a ka taa maninka dama don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to ka kɛlɛ jan n'a